o ye don bloqué ka bila bɔna nunu ye dɛ awɔ o ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔn ye kelen ye ko nin ye anw de ɲiyɔrɔ ye awɔ nko ko nin ye anw de ɲiyɔrɔ ye karamɔgɔ lemuru kɔni tigɛlen don min kan ko lemuru tigɛlen don min kan maninkala belebele y'o fɔ an ye dɛ setigi kiyetigi karamɔgɔ ko a ma de ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'a dɔn de k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na karamɔgɔ anw yɛrɛ de ma siga don cogo y'o la hakilima ni hakilima cɛ awɔ k'a fɔ ko anw ko k'an b'an bɛnbaw de minnu y'an to yan an b'olu de nɔrɔ bila yan nka ayi karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo di bɛɛ ka boli t'i ka biribiri ngo bɛɛ ka boli t'i ka biribiri ye ngo dɔ filɛ aw ni jɔ aw ni jɔ aw ni jɔ manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfo ko damari ka jɔ sabati ka jɔ urugi ka jɔ banba ka to jɔ ma k'an yɛrɛ sɔrɔ na ka wolonɔ k'an bolo badɛ ye hɛrɛ ani badɛ an b'an karamɔgɔw fo k'an kɔrɔw fo awɔ n b'an ka kulu kantigi fo sabu ɲuman na k'an ko bɛ an dɛmɛ ka jabate k'an kɔrɔw fo dafa jajamadi sila karamɔgɔ bisi kumare professeur Burugudi komiso ko digate karamɔgɔ adama dɔɲɔ an kɔrɔtɔ fɛn bɛ dɔfɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen ka wasa don ni karamɔgɔ tɔgɔ fɔlen don ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kantigi juru k'a fɔ ko aw n'a balimakɛ ani dɔfɔ kalanbali kalandenw bɛɛ ka kalanden laban don balango fɔ ne ka wolonwula jira don bamanan matigi tarawele ni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ an kɔnɔ karamɔgɔ k'an kundu maakɔrɔ bulon kɔnɔ dɔnnibaaw ka bulon kɔnɔ ko dɔ fɔ de don ko a ka ɲi bɛɛ de ka dɔ fɔ koyi karamɔgɔ de b'an bila k'an ka jɛgɛ bɛ jiraw fɔ dɛ sinɔn kumada t'an bolo yan kab'an tugura an karamɔgɔ kɔ ka na don min ko kumada t'an bolo yan karamɔgɔ y'a fɔ an ye cogo min anw b'an kɔnkɔn fa yan de ka wuli ka kɛnɛ min wa a ye min fɔ k'o de fɔ k'a da kan dɛ ko wulibaliw tɛ ko makikitaw de don wulibaliw tɛ ni minnu ko wulibali b'u bolo an b'a lajɛ ka tɛmɛ olu kɛrɛfɛ cogo min na a bɛ tɛmɛ karamɔgɔ ko bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye an kɔrɔkɛ ko a ma ko n dɔgɔninw an ko han a ko wa ne y'a ye cogo min na ne bɛ se ka min fɔ a ye a ka minɛ don an ka taa kan a ko an minnu ye 40 tɛmɛ an k'a dɔn k'a fɔ ko an mana foyi la ko kɔnɔ fo kana kogo ni ngurunin bari n'an ti ka bari ko a cɛ ka ɲɛ an bɛ ka bari de ko a kolo ka gɛlɛn ko kalanden bulon kɔnɔ kalanden kɔrɔbaw ko nin tɛ baasi ye ko n kundigi n k'i kundigi de don ko n ko i kan'i jigi de da foyi ka sara l'o ni nare tɔ tɛ sara l'o ni nare tɔ tɛ o kuma ko an ye maakɔrɔw ka bulon da gosi ni bulontigiw kan ye ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen k'u ye ne sɔrɔ u yɛrɛ ye awɔ ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi yiyɔrɔ ye u ka kumaden kɔnɔ ma taa maa ka so dɛ nka ma taa maa ka so u yɛrɛ ka kumaden don bɔnna minnu bɛna fɔ o kɔ ka tila ka don bolo de kɛ ka bila olu ɲɛ karamɔgɔ e ko k'an ka ninnu de bonya k'an ka kumacogo dɔn ninnu de filɛ
kwanga kuma nunu de fe majigi ko kwanga majigi nunu de ka kuma kramo amba ki tay mayado ni go mayado andana nyambulo kramo mo bi fembla mo ko yedo babla yi wonya suno kramo ne ba mana kuma do la ne rebe sigi kuma do fe ne ba fo ngoni ya fo mo ba fo ko ni yayi iye ne kuma kalite no fo ibi ko fe kasote sa go kasote ba mo ko kai kramo an kramo ko amate kramo kuma ta duniya ako dumba dantan yake la ni sigi ka kuma de ni loje kramo halon kala balu ban taso kuma de bile de sala dumba dantan ga abiga chori nga biga chori ango nga bata ikiye au fungo ga bata ikiye aiwa jara la hawa bata ni afrika le ndo anga bata kuma de jele ni ka bata kadaka koni ya fodo yana bamange ijara ngugo ni ya fodo yana oluwa fodo ko to dale be mina ko ko ki bi ga sumo de ba ko e tuloge afo yana ko kele be bulo duguma ko kara mo ko anga kele yele safe ko safe kele do ko ko na tele fayira demzanu na de ko yende te abi yorom na yelo e mari giga yelo janga tabani kara mo ga dote ni kara mo ko yoro ka jadi ako bayal yoro bi na de daga ala ko ako to bali la fede ka go wuli bali te ko ga ko to bali de ko beya ko maya ni maya ni tabara balta wa maya madda kana so kile ko le traje ko le ta ai maya ni de la ko ni kala ba hawo kabiri wo di parawu ni wo ka ko no ni na to ni fere la ko ga jama fara yiro ngade ko ngade anga baga ko bade ale fola de aka diki kale kele da aka diki ko ga divo ya ka ko chama dula ale haje da ba to yo be do be esi diki fere to ale taro ko mo ko ko fara ko jara do chera to ko mi ko fle ko na do la to yo be de fle da bo tra ko ki ka ma te ko on de tare ko ka bomi an ga ba ko na kira an ga yi ni ka ta amma to yana yau kwa tara wuyi ne ka ko ka bomi ko tura ga ba ai do a furgule da ba furgule da ta ko wala ya ba wala dama ni mami ka ko sebe ka tula ku sebe ku tabulo ku wili bayro ku talo yoro ko ka nga ti sebe sebe kara mo ego yi ka ra ta sebe kan ne ga yoro yoro ke ti ata soro kura da kora ta ba be ta ni kora kana ti sebe ka kara ne ngwa dofle awo sure anaka kalana ka joro anaka boyoro o maju dendere kadaka maju ye munu ya tabranda na fatayi ko bure mare da bure mande moro sure ni ya korobora sure korombo sira ka olu temba de moro ya ko minado para kalana ko do ko ya para sira ni to ko ya ba fa fati akora mo nando tando ko ni
ngona ndew tan to woni nunu mu yera ko nu ma ko ga fato bo nu ma dane ko nu ma oro ya fato ko kala mo nu fura ba ba ye fato ko minu ba ko ba ko mori na ko kala daran anya kale fato ni dodala ay ba kan on wan tay na ka doni ko daran watara min kala kala nan ya ki yi ko fato ko so anya ko ya daya dorome kelen ko fa ata kalam on kalam balu ko ko man tay ba kangwa mba ko tu kangwa mba ko tu ko moria amanya ntakije ko kwanja lo tiketo na ra namba namba turoma ya kan kalo tiketo turom kalo tiketo kada malio era ka ma ka bezi ni to anta do takni tirebi era joro ko tirebi ga tayo ro jande awo wa turo fle hadani bi poro bi mali ko ne jagora tmeli ko ko dade ko jamana fantele ba fe ne ta wati ni segoro ni musa bla ko da ko hati ko segoro be paka segoro tma ka jembul nda yema e ko demikalo ba kibira sawo fanta jama ya ko ya ta ci da mali demikalo ba karamo no ya kida jitu nganga mbaga dora na ita dine tu ni ya damna dine na ili mali ko ko edu ya ta damna dine de ka ta ta karamo ga ji di mali ka ko wa islamata ni di islamata ka fo nyema igana siga ke jegelen do rafi ni mitla ngata he e bolo ki yefon fen ndla doni kono na karamo o nyogona dilana no nga ton nakate a semene ngo de bubu ko bi ma ton bla ko la koy go bi ma nunu bla utala ni ko ngo kibi ma ko intérêt de la kele tono na fulogo hage ay karamo ne ba fina ngit ngam ma haluka ala ko la o minno ko yo ma imma kalena we inu tisega ngo yede dinde ganti jangwa ni bi tilangata inu tisega ngo yede ama fi ga tureke demisa dingala bu madu subala nga kangar dai ngo kangar dai ko yonkala ko foto kangar dai na manya aka kodon baliyako akana di sigi afuru nyogo nyana abara nyogo nyana adami nyogo nyana akangele fo nyogo nyana akado ko jamana wore fono do de bi ka de kuma la me kele kono sinu bam la malo yani do kele kono aka juti ma fota wa aka tribunal ma delikani keta wa aw be se ka dado luwa ko kuma na nyena aw ma delikani fo wa ama delikani kewa galoni galo ko koroma do ne ture barake hal qur'ane mo ke la sisa mina yira la kana ta de ngom mina yiri ni wa yesi sisa kadaka kramo bala kramo ka bene ka nyeyele ma ne ma fo ngone tay nya nyede ayi ne ko ye ne ka nyeyeli de kramo ni ne sigi ga ture lo ne bi tayoro kele de ture la ture era bolo de ne ma fo ngo ye jama bolo ngo ture era bolo tayoro kele foku ga ture bi ga nyine mingo ba bi ga nyine mingo minu mi ga le finance o minu mi ga le bolo korota o minu mi ga le se digi o bo sigida o de do e ma prévu à présent ya kama hale privilège à ministère ya kama na kele re jara ni mi kolosi e kuna jalemba kele kono e wasalemba ki ga nyirama ya ke ga sayumana o no yi fa kaso kono e to e be akanya minu yere be jabara no fe nu yu tege daka e ture kuna jale malekora ngo ye o kele ki duisi kaso la diga sayira e bo e ni ka qur'ana ke ture e bo ture deri ka hiji che e bo do malido ne yo ko minu be jabara no fe nu yu tege daka o hinene e ni yo na ona o ya kele ka shi kaso onga escalier o de do be se ga do fo o foli benete do ma awo am sigile do ngon sigile do anyebe ni bela jelena waturo on tu hagilla ngebe ni bela jelena nga yerere la buku ye qur'ane en kala
nyaye ka kuma de na sisa ya kala Qur'ana ko mima ko takiya murina kan galo tige galo misega ke ka dine mademe abi jurumu baw yafa abi wali muso jurumu yafa kabo wali muso nyini na wala abi jene ya ke law jurumu yafa kabo jene ya la abi wari nambaran tiw jirndi yafa abi commerçant tigeli ke law ka jurumu yafa ngo abake bi sago ke loso la ka tla ka ti rasulu alayhi takiya bilibile do be nu yi blaki ka ke abi dlanga dima de ere ba ke ita ke kundo la karamo ngo wuyangili de do ko de ka faye ko wuyangili de do ko wuyangila ke la wuyangili munu mo fa kuma ni turo tumi so ngula be ko atme mo le so na no abe awo kadaka karamo te de ai o ko kanda ngo kalande umbe ka kalande bloko no kalande ni makafi he ture ngona ni sigira ko do keneka ambi nyiringa malla ngo ture ngiyen kalo tige andita ko andita bako article tala nanga taka yilla iyen kalo tige foka shugo foka duguje dugu blangalo summa kalo nanga yilla ture ngata ni ture eni bokolo ni ka danaya ni ka seli ni ka sunche ani hagili be alijine mina ino alijine che iye kuma me foni ikani video na ka nyesi mo ka nyini ngalu jabe ma ini bokolo che ye kiya foni o bi abi na kini ka wuruta muso de ndoro ne bina kuma no la me wa ne do o bi abi na ko faso ma ko bi ni ka wuruta muso de ndoro ne la mali ngono wa o bi ajo de do adonde ko mo ko be no ga che ngo ka donde ko mo ko be ne ko kwantishi sini bolu to leso ye gone ko nantishi sini bolu to leso ye no to we okay proye kuma do fo iga menga na folo o kuma ni kuma kodele ne do iko me Qur'ane kuma ngamba dekode yana dekode do yana ka se be ka nyero ngata kuma kodele ne do iko me Qur'ane ngamina dekode ka dima on ti tata ko de on kara mo ko ngana ngalo foi da mo ko sila anyebe min sebene na iga fe kono obi ambe min kalama iga kura tigi yala ma anga bo anga kuma de ka on turani mo do de yira mali de ona sisa ke e ka kalaban do ka joto yira mali de ona anga ta ka bon re ture iga la selila iya yira mali de ona ikomi eye mo ye mi mi se ka dine kele yira bangoyi kadaka etife dine nu yira ka se nyoma o jango ka fo dine kele kono na o donc o be jama minta o bi la se présence la ote ngo be jama min dima o bi la se présence la wainga i jora minu na de ngi jora minu na o de i jose no lu bore ko ni ma bi ki sigri su on de kote i jora minu na ko ha ture de sera ka bo ki jo i furu nyogon kanu nyogon yana ngai de sera ka bo ki jo dambe tigu nyana ture ka foko munu mugu yere dambe kata demba sira ma fasuni blonda ma ko tontu bulu malla ebe tomi kalama ikomi ni ko do wulila ebe se ka do tomi ka kuma ni nyogonche ka sura masse tribunal la ko ma ikomi ye min ke chrétien ni islamo che suno etumo ke ko donc e rabi yorom na sana che go fokuluba dogoni ngi filila o tulonga kuma tu fo wati no de sanu chama taraso go de sanu chama taraso to ni tan durla ni safa ya de sanu chama taraso koni ye yam la de ka to mi daro suno ni ko de ba soro ke ni tan durla safa ya to ay kana siga fu ra ka to ni de kam wa dore to e de bora ki sigi mali de nyana ifuru yogo kanu yogo nyana ka video ke ka bla avec bentan nurla insafa ko mo gamunu tumen den nike surtout mo gamunu tumi ga chorba nene encore ken nene mamadou digo nene ki yeddo ka enquête ke ka recherche ke fukata a video mani mine a video be mo ko ikele ga video mani mine iya soro o video mani ni fono dine nyemo ko bado de bo ko fe donc pour ga kana ke manka e senda dala dine nyemo ko ga video mani firasel ta video mani fono ngata manaka baray aka mamadou digo nene ni dabla vraiment mo ya yeki baraba ko la de
nga ye baara de kɛ baara min mana tila k'i yɛrɛ siri k'i da quoi an m'a fɔ a ɲɛna ko nkalon b'a don yan ta dugu a dɔ de filɛ e sera ka Mamadu Diko ko enquête kɛ cogo min na wa o Mamadu Diko o de ye karamɔgɔ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ min ye Dumi ka enquête kɛ ka taa se a dan na awɔ Dumi bi wele plateau ka don min na Kawjugu kɛra candidat ye ka bɛn mun ma e kan k'o ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ malidenw ye Kawjugu dun kalanni don ni Mali denmisɛnnin bɛɛ a filan bɛɛ wa a tun bɛ français de bɛ ka tɛmɛ a filan bɛɛ kan wa Kawjugu yɛrɛ ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo di ka se yen karamɔgɔ e kan k'o ɲɛɲini k'o tiɲɛjɛ fɔ malidenw ye ka taa Kawjugu kɔni kɛra o ye o fana bɛ san caman bɔ o bɛ 15 in sanfɛ yan dɛ e ko i bɛ ka cɛkɔrɔba min protéger o cɛkɔrɔba de bɛ Dumi dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan i nalen filɛ i ka Kalaban dɔgɔjɔ la ko plainte 2 de bɛ Dumi kama o plainte ninnu an bɛ fɛ i ka bɔ k'u fɔ an ɲɛna jɔn y'u don u donkun ye mun ye a tigi y'a don k'a ka laɲini ye mun ye plainte 2 jɔn y'u don tɔn de don wa mɔgɔ de don wa bɔ i ka Ture i ka nin kuma sagolen ninnu tun bɛ fɔ buguda min na o caman cira n'an y'a sigi ni k'an tɛ taa sa n'an y'a sigi ni k'an tɛ taa an ye dɔ kɛ nin sanfɛ nin t'an ɲɛnabɔ Ture anw tun ye défi d'i ma kalandenw tun ye défi d'i ma cɛnin kɛnɛ kan sa Kasimu ye dan o i t'a sɔrɔ bilen an ka taa e bɛ kulela karamɔgɔw bolo tuma min na e ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye la tuma min na karamɔgɔ bɛ k'e bilasira k'e dɛmɛ tuma min na Kasimu y'olu ban k'olu karamɔgɔw ban ka wari tilayɔrɔ ban ka minibaruw ban Magani Madinɛ ko tɛ n ko Magani Madinɛ ko tɛ ale taar'i jɔ fo Wura ka bulonda de la ayiwa karamɔgɔ diinɛ ko in ma ban ma dɛ nka kelen b'a la ne ye n sen bɔ a y'o minɛ a k'o fara bolo kan ani tɔw ka tɛmɛ n'a ye fɔlɔ ne kɔni ye n sen bɔ arabu ko y'a jumɛn ye a ko ne tun bɛ subvention min fara n ka jamana hijidenw ka wari kan ne y'o tigɛ ka bɔ a la nafolo mago bɛ ne yɛrɛ ka jamana ye bi jango ko ne ko nana basumani cɛ ka na d'aw ma aw k'o don dulɔ k'a sago kɛ diɲɛ kɔnɔ yan n yɛrɛ ɲɛna o kuma kɛlɛ bɛ sanfɛ n ko karamɔgɔ ko kɛlɛ bɛ sanfɛ duba 2 in tɛ wa awɔ n ko duba 2 in mɔgɔw don Saudiya bɛ tɔn min na o dɔnnen don Kasimu bɛ tɔn min na o dɔnnen don n ko wahabiyaw ka Saudiya bɛ tɔn min na o dɔnnen don Kasimu fana bɛ tɔn min na o dɔnnen don a fɔra ɲɛna ko baga kɛra Moro ma gansan aw t'a si dɔn o kuma Kasimu ko ne m'a fɔ ne bɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ mais jeunesse a ye n dɛmɛ ne bɛ wariko in sen bɔ a la o tun bɛ min ta Wagane kɔnɔ k'a ɲin mɔriw la fu ne y'o tigɛ ka bɔ yen k'o fara min sen kan n'a ye kan o kan mɛn o da ne kama a kana ɲini yɔrɔ jan kɛlɛ tɔnɔ kɛlɛ don kɛlɛ tɔnɔ nɔfɛ kɛlɛ de don n ko kɛlɛ tɔnɔ nɔfɛ kɛlɛ de don a bɛ kuranɛ kɔnɔ i tɛ se ka bɔ yen dɛ n'i ko k'i dalen b'o la nka cɛ o fana de bɛna yɔrɔ in fɛnɛ kɛ ɲɛfɛ kabi i y'a tigɛ don min na i kana sigara fo i tɛ u ye sanfɛ du caman bɛɛ bɛ bulonba dɔ in kɔnɔ yen fɛ n k'u bɛɛ bɛ bulonba dɔ in kɔnɔ yen fɛ intérêt ko kana sigara i ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ Fajugu de fɛ wara joginenw de b'i kama n ko wara joginenw de b'i kama i bɔ siraw dɔn dɛ k'i bɔ siraw dɔn dɛ karamɔgɔ i ye Manden mɔri kɔri yɔrɔ min na nin kelen nin y'o sira fɛ nin gɔni y'o sira fɛ ka d'a kan n k'a bolila ka taa n ko karamɔgɔ kun cɛ a ko a ka Kante Solomani kɔni ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka k'o ɲɔgɔnna de ye ka se ka sɛbɛnsun dilan mɔgɔw ka kumaw sabote ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye fulaw ka sɛbɛnsun t'u bolo n ko fulaw ka sɛbɛnsun t'u bolo e t'o kalan anw ye karamɔgɔ ma n ka cɛ k'a ka bɔ digira ka taa sɔrɔ kɛnɛ kan y'aw bannen don o jango i mana bɔ k'i yɛrɛ d'an ma ayiwa Ture ne ko k'i tɛ Dumi ka tɔnko kalama o kuma o b'a yira Ture k'e yɛrɛ sigilen bɛ Mali la e bɛ mun de kalama Mali ko yɛrɛ la i ka bɔ k'o fɔ Mali Dumi ka tɔn o tɛ tɔn dogolen ye o tɛ tɔn dogolen maya ayi o tɛ tɔn dogolen a tɛ se k'a fɔ sa ko Kamɛtiw ka tɔn ye tɔn dogolen ye
o kuma a bɛ fɛ ka mun de fɔ an ɲɛna e tura a t'a miiri sa a bɛ fɛ ka mun de fɔ nin tɛ jɔyɔrɔ ni sɔrɔ bilen o banna i bɛ tiɲɛ de fɔ an ɲɛna di awɔ kalaman dɔgɔjɔ nin an t'o kɛ ka jɔyɔrɔ di cɛ si ma faso kɔnɔ o banna pewu ne ko k'i tɛ dogo i ka tɔnko kalama donc malidenw kan k'e gɛn k'i bɔ i sigiyɔrɔ in la ka d'a kan e tɛ foyi kalama Mali la awɔ hali n'i y'a sɔrɔ erebɛriw ka bureau central bɛ e ture t'o kalama wa ne yɛrɛ ma d'a la n'o kalama ko ye ka sira ye koyi min ye ka sira ye an bɛ ɲini ka na n'o faamu ngi sira dandugu da ye hali karamɔgɔ hali i ka cɛkɔrɔba i bɛ ka min protéger a bɛ dan nin kɛlɛ kan i bɛ dan awɔ ture n'i ma sɔn ma e ka gɛrɛ i ka cɛkɔrɔba la i k'a ɲininka ko a kana kɛ baro ye dɛ ko a k'a fɔ a n'a ka kuranɛ cɛ a k'a fɔ a ni arabu wari cɛ a k'a fɔ a ni arabu danbe cɛ a k'a fɔ a ni arabu ka danaya cɛ k'a fɔ k'a tɛ ɲɛdɔn kabila to ko la e ka tɛ karamɔgɔ ɲininka o b'a ɲɛ f'i ye donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ture yɛrɛ tɛ foyi kalama donc chrétien ni silamɛw cɛ dilanni k'i tɛmɛ sira ɲini ye nka kametiw ta o k'i kalama ko ye nka o y'i karamɔgɔw kalama ko ye o kuma e bɛ tɛmɛ i karamɔgɔw la e bɛ tɛmɛ i karamɔgɔw la e m'a ye e bɛ ka malidenw girin tuma min na i karamɔgɔw bɛ ka taa minɛ fɔ Saudiya olu bɛ ka to ka bonya lili don fɔ Saudiya an mɔgɔ bɛ arabu ka bonya la an ka jamana kɔnɔ bilen wa minnu ye jamanadenw ye olu y'a ye olu y'an ka jamana arabu arabu kalabanci si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'i bɛna don olu kan ka balimaya ɲini n'olu ye k'anw ka faso ci ka d'a ma ka aw sigilen to a ka comme on appelle dimisogosɔngɔ ɲini na mɔgɔw de kɔnɔ manakan na a tɛ ka se ka bɔ ka foyi sɛbɛlama kɛ jamana kɔnɔ minnu kan ka minɛ ka dɛsɛ k'olu minɛ minnu kan ka wele k'u ɲininka ka dɛsɛ k'olu wele k'u ɲininka ka sɔrɔ k'a jira an na ko an ye cɛya kow kɛ dɛ an bɛ cɛya kumaw fɔ dɛ nka n'an sera cɛya kɛnɛ kan ko anw bɛ siran dɛ an faw anw bɛ siran dɛ n'a bɛ siran a t'a fɔli dabila a t'a kɛli dabila a tɛ fugariya dabila an da la an ka taa wa n ko a tɛ fugariya dabila an da la an ka taa wa aw bɛ se ka taa bolo di yanfɛ mɔgɔw ma ka tila k'a fɔ ko a ka yanfɛ mɔgɔw ka cidenw to a senkɔrɔ ka kuma da d'olu ma f'olu bɛ jama jamana kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ma ko anw de ye majorité ye dɛ u k'a dɔn don min na jamana in kɔnɔ n ko don min na jamana in kɔnɔ maliden bɛ jɔ aran na k'i ɲininka de komi an bɛ jɔ aran na k'i voter cogo min na n balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ ye karisa a fɔra i ye k'o tun ye silamɛ tɔgɔ ye hali ni tɔgɔ ko n'o ma ɲɛdɔn kosɛbɛ nka an tɛ tɔgɔ ko la bi an bɛ fɛ k'a dɔn i kalannen don wa i ma kalan ne ye nin kalan de hakɛ nin de kɛ o tuma kuranɛ filɛ o kalan hakɛ nin na i yɛrɛ ka taa kalan kalo 6 ou bien san 1 kɔfɛ i bɛ wele k'i ɲininka n'i ye silamɛya de kanu a ka k'i ka diinɛ an b'a bila i ka carte d'identité kan ko islam n'i ma silamɛya kanu a bɛ bila i ka carte d'identité kan ka cɛ o kama karamɔgɔ ne tun bɛ tɔgɔ ɲini ne tun bɛ jamu ɲini i ye nkalon fɔlɔ min tigɛ fɔlɔ ko cɛnin taara yɛlɛmalen o ye mɔgɔw suto ye k'u bila ka taa kayi wo kɔnɔna na o ye rebelles ka cikan de y'i bolo ta o ye kufa ni ya ka galiw ka cikan de ye o tɛmɛna ka don i bolo cogo min na an t'a dɔn dɛ nka o ye mɔgɔw sutɔ de ye ka parce que u yɛrɛ bolo u ye yɔrɔ bɛɛ ta sa u bɛn'u kun da kayi kɔnɔna de kan donc u bɛ manamanakan fɔ ko cɛnin min ye nin kuma kɛ ko a bɛ kayi kɔnɔna cɛnin ma bɔ Bamakɔ da fɛ bɛɛ i k'i ka manamanakan dabila i k'i ka nkalon tigɛ dabila e y'o ɲɛɲini yɔrɔ jumɛn k'a taara kayi jɔn y'o fɔ e ye o renseignement bɔra i bolo min nkalonba tigɛ la fasodenw ɲɛna jɔn y'a f'i ye jɔn y'o fɔ e ye i tɛ ko min ɲɛdɔn i t'i daminɛ ka bɔ a la i tɛ ko min ɲɛdɔn i t'i daminɛ ka bɔ a la i tɛ min kalama n'an b'a f'i ɲɛna o cɛnin ko min n'i bɛ k'i da don a la i fa ka laɲini tun ye min ye i k'i bɛ ka karamɔgɔkɛ min protéger Mamudu Diko a ka laɲini tun ye min ye Hayidara tun k'i ban taba n ko Hayidara fɔlɔ de k'u ma ko an b'u ka du yɔrɔ dɔn an b'u ka du cɛ an b'u ka fɛta olu fɔlɔ de tun bɛna daminɛ Hayidara la o su bɛɛ ni Hayidara tun ma taa 20 heures n'u tun ma jigin Hayidara ka so komi a ye min fɔ Bamakɔ ko bɛɛ ka nbamuru ni jeliw de fɔ e tun b'a fɔ o don de i tun b'a dɔn k'a fɔ k'i fa ta yɔrɔ n'i tun bɔra k'i bɛna deli la n'a tun b'i kɛ su fɔlɔ ye i k'a dɔn ka ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min nɔfɛ e t'o dɔn a kora fɔlɔ e sigilen b'ale ye manakan fɔ la nin ye manakan de ye quoi jɔn y'a fɔ e ɲɛna jɔn bɛ se k'i jɔ Mali la k'i tɛ dugu fakoli ka tɔn dɔn
jo mi se k'i jɔ Mali la k'i tɛ Dumi Fakolo ka taabolo dɔn jo mi se k'i jɔ k'i tɛ maaya bolo mɔgɔw dɔn jo mi se k'i jɔ Mali la n ka cɛ k'i tɛ faso ni bulonda bɛnba sira taamabagaw dɔn o tuma aw sigilen bɛ mun de kan donc n'o a y'a ka ministère ni ci ka bɔ yen ka ca a ko ministère ni ko le ministre de religieux de culte o tuma o aw bɛɛ bɛ religieux de fa kalama mais culte fa a tɛ foyi kalama o la aw sigilen bɛ jamana kɔnɔ culture bɛ jamana min kɔnɔ aw sigilen bɛ jamana min kɔnɔ jamana min somɔgɔyara san ba yirika k'a sɔrɔ o ni maa si ma ɲɔgɔn ye a to n'an tɛ jigin an bɛ nin ɲini k'i dɔn i ye jɔn de ye Manden yan an bɛ nin ɲini k'i dɔn kɔfɛ an bɛ ɲini fɔlɔ dɛ nka an bɛ nin tila k'i ɲini ni daminɛ n k'i ma cɛni min y'i jɔ ka manamanakan fɔ armée mɔgɔw ɲɛna Ture min tun bɛ bɔ k'u fa ka porte-parole ka kuma bamanankan na nin n'a ko Jɛnɛba Sɛki y'a nɛgɛ ka manamanakan caman fɔ o petini Ture an ka walijuba dɔ den de don u labanna bandiyaw ni maalankolonyaw la f'u ni kufɔw fana nana ɲɔgɔn ye ka jɛ ka baara kɛ ni kalo ka sisan taɲininaw don aw b'a dɔn aw b'olu dɔn k'olu ye taɲininaw de ye n'i ko tubabu b'u fɔ arabu b'u fɔ nka cɛ nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ka faamuyali nka an kɔni min dɔn dɔnbagaw ko taɲininaw don wa aw ɲɛ bɛ min na o kɛwale la o ye taɲini de o ye taɲini i fana bɛ taɲini de la nka e bɛ jama ɲini min na karamɔgɔ i t'o jama sɔrɔ o banna pewu den minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan olu ka kegu ni manamanakan ninnu olu ka kegu ni nkalon ninnu ma olu ka kegu sadi baaliku ka se k'i sigi i furuɲɔgɔnw ɲɛna i danbeɲɔgɔnw ɲɛna i kan kelen fɔ ɲɔgɔnw ɲɛna ka n'u ɲɔgɔnna nkalon ta tora kɛra maloya ye dɛ ok Ture i ka gafew dayɛlɛ i ka nin yɔrɔ lajɛ tan n bɛna min yir'i la awɔ n'u ye k'i nɛgɛ de k'u bɛ fɛ ka ɲɛmɔgɔya d'i ma ko la k'i janfa yɔrɔ f'i ye n ko k'i janfa yɔrɔ f'i ye e k'i sigi dɔrɔn i k'u yɛrɛ n'u karamɔgɔw cɛ awɔ i k'u ni cɛkɔrɔba cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ faamuyali dɔ sɔrɔ nka i karamɔgɔ tɛ min kalama i ka cɛkɔrɔba tɛ min kalama a hakili la k'a ye popularité min sɔrɔ a yɛrɛ hakili la k'a bɛ jama min bɔ ka t'i jɔ monema jukɔrɔ k'o tɛ hali 0,5% maliyɛn na awɔ k'a k'o de fɔ olu tulonkɛko ninnu an tɛmɛn'o hakɛ kan an t'o hakili kule jala na baaliku ka t'i jɔ ka kasi ɲɛji la nkalon kan i yɛrɛ b'a dɔn ko min ye nkalon ye aw de jɛra ka nkalon dilan i komi e Ture ni i fa natɔ filɛ nkalon min dilan k'e tɛ don i ka ko kalama e fa fɔlɔ de ye e fa yɛrɛ k'i ka cɛkɔrɔba ye maa min ye Mamudu Diko o fɔlɔ de kɛra mɔgɔ ye min ye Dumi lamɛn fo ka conférence ɲini ni Dumi ye i ka sɔn kana yɛlɛna nka i tɛ min kalama a ko la an hakili la kɔni i tɛ min kalama a ko la an t'a dɔn n'i b'a kalama nka an hakili la i t'a kalama Ture i bɛ ka fɛn nin lajɛ yɔrɔ min na yen yɔrɔ tɛ i kun lawuli awɔ e ye nin jɔyɔrɔ in bɛɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ min tilela ka na k'a ma fitiri wale ɲuman dɔnbaga ye a dɛmɛ a ka kɛlɛ la i ka nin manamanakan ninnu dabila an ka taa ka bɔ yan awɔ a ye yɔrɔ min gosi e b'a dɔn fɛrɛ wa ale ɲɛsinnen bɛ fa min na e b'o dɔn o t'an sina n ko o t'an sina e fa n'i ka karamɔgɔ o nɔrɔlen bɛ mɔgɔ minnu na Saudiyaw o t'an baarakɛɲɔgɔnw n'u jɛɲɔgɔnw Faransi n'a ka silamɛya diinɛ ayi o tɛ sɔsɔ dɛ n ko o tɛ sɔsɔ o tɛ yɔrɔ jan ko ye o ye 78 kɔnɔna ko ye an kɔrɔ yan ale de y'o bɔ Faransi k'a sɔrɔ l'Amérique bɛ baara kɛ a gara k'a ga o ye Américains wele Américains ko anw n'a ka bɛnkan ye maa wɛrɛ tɛna bin a kan ka bɔ ɲɔgɔn wɛrɛ nka a yɛrɛ n'a ka quartier kɔnɔ denmisɛnninw cɛ a y'o ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka kalan kan a gana o ma se n k'u nana Faransi de y'u ɲɛmɔgɔ cɛ min ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ Yatola Komini i b'a dɔn kɔni waati jan tɛ dɛ a ye kɛlɛ yɛlɛ ka kɛlɛ yɛlɛ a bɛ komi Mali filɛ hakɛnin min kɔnɔ sisan kɛlɛ yɛlɛlen diinɛ karamɔgɔ tɔw taara se jamanatigi ma ko n'a sira dugu kɔnɔ k'an b'a faasi ni wali jamanatigi k'a ma ko Yatola k'e k'i sen bɔ kɛlɛ la k'e ka jamana fila k'e sen tɛgɛ ni ko laban o Yatola fana taara min Faransi de y'o bilasira wa o nana o ka k'u ma essuyer dɛ hali sini jamana fila bolo ko hali sini jamana fila bolo erreur
olu fila bɛnnen tɛ nka n'i y'u fila ɲininka k'a jugu ye jɔn ye ko Israël k'a y'a sɔrɔ min ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ko k'a y'a sɔrɔ jɔn na Bible kɔnɔ o ye jɔn den Israël faamadenw don ayiwa ka taa hakili sigi nin ko fɛ an ka taa wa taa hakili sigi nin ko fɛ an ka taa quoi fo tigiw yɛrɛ ka bulon kɔnɔ e yɛrɛ k'i jɔ i k'o lajɛ sisan Iran ni Saudiya a bɛnnen bɛ dugu ma o a bɛnnen tɛ kira kɔrɔ o a ma da kira kɔrɔ o nka kuranɛ kelen de b'a bɛɛ kɔni bolo awɔ kuranɛ kelen de b'a bɛɛ wa a bɛɛ dalen b'a la ko kuranɛ kelen bɔra ala kelen yɔrɔ awɔ an bɛɛ dalen b'o la aw yɛrɛ y'o kuranɛ in lakale ka se hakɛ min ma wa a t'a fɔ ala ɲɛ sa ka Israël sen bɔ kɛlɛ la Israël bɛɛ lajɛlen tɛ maa miliyɔn t'an yɛrɛ bɔ n ka cɛ o kelen bɛ ka aw ni siri k'a da kun kɛlɛ a tɛ fiɲɛ bila n'u sago tɛ a tɛ kuma n'u sago tɛ a tɛ ko foyi kɛ n'olu sagoya taara u dalen bɛ k'u bɔla ka wari la kɛnɛkisɛ jɛ kan ayiwa karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo di o Israël Maroc don n'olu ka teriya tɔ na Maroc taara olu ka susogo dun Maroc dun baden gɛrɛgɛrɛ de y'anw ka kiraw ye ayiwa ni tubabu ninnu y'u pan n'u ma don wɛrɛ yɔrɔ ye u ka fɛn kɔrɔ min dilannen b'u bolo ko diinɛ n'u taara suuru Saudiɲɔgɔn kan awɔ Saudiɲɔgɔn ka suuru Maroc kan i komi Moro ta nana cogo min na a mana suuru Maroc kan Maroc bɛ don n'a ye da min kɔni fɛ Mali la Maliden bɛɛ b'o dɔn n ko Maroc bɛ don n'a ye da min fɛ Mali la Maliden bɛɛ b'o dɔn maa tɛ maa ɲininka o la n k'o to yan ka taa da kelen don a yɛlɛlen don hali bi dɛ n ko a yɛlɛlen don hali bi ɲɛma e y'i bolo di fa min na olu ni Algérie de ye baarakɛɲɔgɔn ye kabi kuma jan i t'a lajɛ i ka ninnu ka kalakalakan ninnu dabila i ni Algérie ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka tɛmɛ awɔ i bɛ waati min na k'o kɛ n'o ye i ni Algérie ka kuma i ɲɛsinnen bɛ minnu ma i bolo dilen bɛ baarakɛɲɔgɔn kura minnu ma ni olu ye Algérie jɛɲɔgɔn de ye kabi fo waati jan Algérie ma deli k'olu janfa wolofinna sinon e jɛɲɔgɔn ninnu u sigira yɔrɔ caman hali anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u janfara de donc bamananw ka kuma ko wulu welelen de bugɔ ka di a bɛ kɛ cogo di e ka karamɔgɔ kɛlen bɛ ka jamana min k'i dala kutubu ye i ka karamɔgɔ kɛlen bɛ ka jamana min k'i dala janfa ye i t'u ɲininka fɔlɔ i ka justice ni i ka jurisiw ni i ka économiste ko Maroc ye sotelema in sɔrɔ ka sa cogo min na k'u ka bɔ ka ɲɛfɔ an m'a fɔ Maroc ye sotelema sɔrɔ ka sa cogo di a contrat passera cogo di ka d'a kan anw y'a ye k'a fɔ ko société minnu tun y'i yɛrɛ représenté k'u kan ka sotelema san ni appel d'offre lancé o société olu ye société de ye minnu yɛrɛ bɛ téléphone dilan u yɛrɛ ye minnu bɛ matériel dilan u yɛrɛ ye c'est-à-dire jamanaw don satellite bɛ minnu bolo bi à leur contrôle donc anw tɛ se k'a dɔn ko an ka mɔgɔ kalannenw sera k'u ban o société ra cogo min na ka taa an ka sotelema feere Maroc ma anw yɛrɛ ni Maroc min bɛ kuma dɔ la an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ hakɛ kelen na dɔɔnin kɔnɔ ayiwa Touré ni tun bɛ ko ɲɛɲini nin fana y'i ka dossier ɲɛɲini t'a dɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a feere Maroc ka ma kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a tiɲɛ na kɛnɛ kan Maroc t'anw ni foyi dɔɔnin tɛ k'anw b'an ka foroba télécommunication ta k'o feere Maroc ma k'a sɔrɔ jamanaw b'a nɔfɛ an bɛ jamana minnu dɔn minnu ka dɔnni kaaguruyalen don ni Maroc ye fɛn bɛ minnu kun ni Maroc ye minnu tun bɛ se ka dɛmɛ s'a ma Maroc tɛ se ka min miskala zara tɛ s'a ma arabu ka kuma fo k'an faso ci k'a karamɔgɔ aw m'o tiɲɛ ye hali bi nka m'o tiɲɛ ye hali bi aw ka taa bolo di bloc dɔ ninnu ma ka ɲinɛ Maroc kɔ ka kiraw to Maroc ka so ka nabiw to boli la Maroc da la Mamadu Dugu y'a ka boli daminɛ a taara min Maroc tɛ nka y'a dɔn bonya min bɛ kira ka Mali la k'a bɛ ka fɔ k'ale Maroc wura famille nɔfɛ k'o de don a fana ma taa Maroc sisan a ma tɛmɛ Maroc a ma taa fɔ Saudiya a tɔ ma to sa a ka don yatɔla ka bureau kɔnɔ n'a banna o bɛɛ lajɛlen na n'a nana a b'a f'i ɲɛna ko nɔgɔ ko mɔgɔ sɔrɔ ma place min mana hinɛ cɛ don ko min mana hinɛ cɛ don i na bɔ ka ko ɲɛfɔ ɲɛna sinon anw t'a tɔ yɛrɛ bɛ ɲɛdɔn nka an kɔni bɛ min f'i ɲɛna i magara fɛn min na agence ka tɔnɔ sɔrɔ sira tun don wa a diinɛ tɔn kelen tɛ Mali la min tɛ association de agence dɔ la awɔ a ye min bolo kɔrɔta anw b'a dɔn aw tɛ aw bilala k'a kɛ de a t'a kɛ dɔn Mayi Watara ka jalako anw t'a jalaki dɛ anw b'a dɔn a bilala k'a kɛ de a bɛ komi Musa Tarawele bilala de ka cɛkɔrɔ faga sinon Musa yɛrɛ tun y'a kanu k'a bɛ cɛkɔrɔ bila nka minnu y'a kanu
akafa o yake ni to musa ta do wa afro yo de ke mai watara ko la ko mai watara ka jala aw daba ka ba do min blala la min ya blala ni shiba do ga fo ko nin jala ka da mai watara ka la ko ma fa ko afa me mani de o ga blala mai watara kana aka bara do de ke nyina mai ko da ko kala hara ko se ke ta la ka adaba wa bo do wa do fo ko on bo do ko bo do ya fo ngiga do ko amban sebela ko bere ga boli ga biribiri oya ira du kono o ma ke basi yankoro ke fono ndigi ga do adafe ngi yankoro ke fono ndigi ga do adafe nyema fono ni mi se ga ture genga ba nona bi be ankoro ke ti se mon no se na ko ki ga bismillah majje hali bi boli me no iti tilangata ba giti tile sera ko refe fanga so la sera ko refe de tilangata de itale fle tege da do tro dem sani benye ka yeni itale fle do tro ya ere la gosi ka nga na to ande nga kala bule nga ponje datugo anga gabre turo datugo anga kliniku be la jere datugo male ko ja ambuga war fumundu frola adomali ando ko suno ko chewara baba on fa nga jamana ko no banaki mine ari sioma ado ka ka do ka ali ka wuli ki jo ko sita ko ba sita ngam fado asira ka ya do ke ka tena de ama fo ko fe ma ke ka o ni mesi na sisa amma dala ka ko o se ga do yana boro ala ankoro ga mo ro de sega fo yana boro antu mo wonde na te mo wala ona fa bi sega ko be ke nyu ankere fe ona fa ta bi laba mo be klodi la awo isi mboro tew bu ya hidrate ona mi laba mo de ya klodi la mali ko ye ki isi mboro kana ti isi ndo ari kata nga sira nyi amulo de otu awo o ye dozongo no fo wele kanga dozongo no fo bulo korota ni ye dozongo no fo bulo korota na boni dozo ye abora ni dozo ye ka ira mali de gola wala ka fo mo kaba kunu ambe jigi be minu bulo ambe jigi tunda be minu ga minu tumbi ka fasol la kana kunu na zara ya le bi no re kra fi ditigu ko dozo ga fate so ro kwa mo kale re be na ko ka be no wadolo no na sega ka dine ka on kere fere ga minu me a kontroni sane ninna katla ga fogo dozo ya ko e fenyi mai aw ko ga de ngana sira nga je ngon de gade ko fa de fula do mo ngwa ba ga demzano jagele ya mini baru ngore akana sira aw de bisaga keleke ga mo fa aw ko fa gali bitali jine de kono nunu bi keleke jine no fe ka demzano hawja dro ko bla mana kane fena ebo mana kana mini baru ko fa mo na ne ku fa frem ne dala ate farafi ni man de ga taw do abi daki kan de man de ko fa ate da yoro jande sediki kono na dro aba se koli mige kurale ya faka kuwa kana se ne kurane kura ya ma ya de ngi kana se ne kurane kura ya ma eba do ko on ba do ko kurale ma se ko fo ko ko kuma sa ani ga ani se ma fo se kana no kole be ta kana no o to lon kan to kura ebo do irane obo do saudi obo do kana mo ni ma so ha ga kono iti se mo ni kelen no ba iti se mo ni kelen no karamo kele bi safe ya de karamo ngangi mango kele bi safe ya no ti simbo nunu no ture iti tlangata kasmu ya tle go kasmu ya tle awo nin terege ga tere ya kiyanan de no ibe ka kola ngaba karamo ko de ibe ka kan nyumana ka jugumante ne ka bamuna ka sere iba do ne bana ibe ka raka bi domina akoko ayi jo haidara ka kene ka fako ni mali drone kele male ko no go no che ngama se bena ko la ibe ka an ko ke mi fona che fari re e fono na ka ni de ko e fona nge demission de wabi o be bulo ika e wuro ta muso de ni kele ka lu drone ni ka do ni koro fono be ni do be ini masa we ra fono be kele tan do na isa awo ngwa fa ga ye fili ko na ko so
Karamo an kɔrɔkɛ ale ta in fɔda tɛ ne bolo an kɔrɔ don maa kalan ale ta in fɔda tɛ ne bolo sokɛli ta fɔda tɛ ne bolo ne dɔgɔnin ne de ye Kasimi ne kɔni bɛ min fɔ ɲɛna o tɛ sɔrɔ kalanfɛn na dɛ nka o bɛ sɔrɔ teni kɔnɔ nka a bɛ sɔrɔ teni kɔnɔ karamɔgɔ y'a f'i ye k'i tilen dɛ c'est-à-dire karamɔgɔ i sera dan kɔgɔsi de la quoi Mali diinɛmɔgɔw ka dan kɔgɔsi sera yen n'i y'a ye u bɛ ka t'u denw kalan ka n'u sigi agence ni baara trafiquelenw ni baara tiɲɛnenw ni denmisɛnninw cɛ ka t'u feere jɔnya la a bɛ fɔ arabu ye k'i bɛna san 10 de baara kɛ o ye nin ye arabukɛ bɛ san 10 sara o bɛ e den ta Mali la ka cɛ ka san 1 bɔ o san 10 tɔ o b'o kɛ jɔnya la o dusu kasilen ni arabukɛ bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ fara jara cogo di tɛ fara jara nka minnu y'a sigi den ma o filɛ don o kɔrɔ ye nɔ i bɛ k'a fɔ ko minnu bɛ k'i sara jira nɔ olu de bɛ ka jahanama sigi den tigɛ kan i yɛrɛ jɔlen ɲɛ wale o ma Kasimi y'o kɛlɛ daminɛ yɔrɔ min na an y'a f'i ɲɛna ko tulonkɛ t'a la bilen dɛ k'a fɔ tulonkɛ t'a la bilen dɛ wa i bɛ cɛbakɔrɔ min ɲɛnafin bɔ an na sa babamuru don dɛ n'i bɛ ka cɛbakɔrɔ min ɲɛnafin bɔ an na filifɛn don dɛ olu don ɲɔgɔn na caman olu ko k'an bɛ se ka an den ka tɛmɛ tubabu ninnu kɛrɛfɛ nka minnu bɛ fɛ ka kɛ bese ta y'u kama u ye minnu kɛ n fa la u ye min kɛ n mɔkɛ la u ye min kɛ n tulomasama la aw kɛlen ka du ka dɔgɔ faso kɔrɔ bɔrɔ ko k'u sigi o de b'a dɔn u m'a to yen dɛ n'u b'a to yen san 8 u jɔlen bɛ cɛbakɔrɔ nɔfɛ karamɔgɔ a gɛlɛyara dɛ anw ka maakɔrɔ tun ye kumaden dɔ to an bolo ko n'i bɛ fɛ i ka fɛn min i sigalen bɛ k'a bɛ suya dugu kɔnɔ k'i ka taa kalifa dugu zonba yɛrɛ la n'i y'a kalifa ale la k'o tacogo b'a yɛrɛ kɔnɔna kan anw ka karamɔgɔ anw ta ye ma ɲɛ ye dɛ anw ta ye ma ɲɛ ye dɛ a kana cɛkɔrɔba lajɛ a kana a ka tɔn lajɛ a kana a ka bonya lajɛ a kana a ka mɔgɔkɔrɔbaya lajɛ nka porte min bɛ cɛkɔrɔba kɔfɛ a y'o de lajɛ bani o tan porte min bɛ cɛkɔrɔba kɔfɛ Marɔku a y'o porte in de lajɛ bani o tan karamɔgɔ bɛɛ ɲɛ bɛ diɲɛ na a bɛ lahalaya min kɔnɔ fɔ ni maa min tɛ dɔ kalama ko yɔrɔ dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la wa dɔ ko a y'o o tan kelen de disi gosi n ko a y'o o tan kelen de disi gosi u n'u ka diinɛ n'u ka diinɛ baara la i min jɛɲɔgɔnw ye olu y'a dɔn ko don dɔ la u kana n'a sama ka bila diinɛ kɛlɛ kɔnɔ n k'u ye ceceni dilan ka bɛn o de ma n'o tun tɛ a gana k'a gan Faransi masakɛ ma boli ka t'i sosoro Baziliki kɔnɔ bɛɛ ɲɛna Itali k'u b'a bɔ ni diinɛ ko ye a ko n'o b'a bolo o ka n ta ka jugu n'a ta ye u y'o yɔrɔ bila an t'a dɔn ni dɔ wɛrɛ b'u bolo a la dɛ karamɔgɔ biman ninnu bila nin n'an dala n ko biman ninnu bila nin n'an dala n tɛ ka foyi s'a ma fo tiɲɛni kɔ fɔ de ka ne faamu an ka bɔ an ka taa ne ko i n'olu ka baara kɛ ne bɛ fɛ olu ka tɔn danaya sɔrɔ e ka sɔrɔ tɔn dana cɛbaw ka sini bonya ka da e ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan o tɔ kɔnɔ karamɔgɔ i bɛ tɔ bolo minɛ ka ɲa de dɛ i tɛ se ka tɔ bolo minɛ ka tila ka tɔ jugu bolo minɛ o tɛ bɛn dɛ ka tigi la tɔ kɔnɔ dɛ i bɛ kɛ kɔma ye an tɛ fɛ bonya min b'i ka faso kɔnɔ ka taa i sigi diɲɛ cɛbɔ kɛnɛ kan ko i ka kɛ kɔma ye o t'an fɛ foyi kɛwale dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ kɔma ye ka a ma se mɔgɔ k'a fɛ yen na Marɔku bɛ jɔda min na o tanko la e kan k'o dɔn Alizeri bɛ jɔda min na ni jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye e kan k'o dɔn olu ka teriya bɛ hakɛ min kama olu sigilen tɛ Alizeri wolofina ko la ayi ɲɛma n'an den kana sigiyɔrɔ o tɛ Alizeri wolofina ko la dɛ bi ma ninnu bila u ka ko in na koyi n'i tɛ dɔ dɔn ko de la guerre mondiale ko kɔlɔlɔ don u nana yɔrɔ ci ka koko jɔ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ y'i ka fa ta o kuma an ye mugu min ci an ka fɛɛrɛ dilan an b'a sama ka bɔ wali jamana kɔnɔ cogo jamanadenw ɲɛ yɛlɛla kegunya bonyana fan dɔ mɔgɔ ninnu nana kɛ
kan basigi ni armée bacce kana e kan jati no e lu ka warbe kan do amunu ngama ka ni ma yayi ka yefu ina ubara ku ta ga warde dama utabbu dawo ko basite ko ma tan de yoro do nga jega ke to ba ke ni anga lo na ba to so ga jo kara ko ten wuli ga jo nga wuli ka jo e akara do ko ba fa ko sebeni nguje awo akara ko sebeni nyebe nyeba la bi ngumbe na ndala awo ngumbe na ndala ye karawo karasi na ndala ka be bi ni se ga be bi awo oh karamo nego hi dono tora evge toche mai chudi kasoro ene otambe ga baraketu ini arabu mana barake bi arabi saudi mana barake bi sirawo siraka igado otande bi ko tono je ko israel le bi ko tono karawo ibaro filido na mali karabo de bi yogo fa ta du ko ko na israel daga ka bi no ba palestine kasoro ni migro territoire ta palestine ko check me o check me iti che segi soro mi mali jamana be ma bicho karamo ba on ba on fa on ko so no check ya lela palestine pelela o uga israel mi daga karamo ba do kaba ko babe mala ha kafo ba do kaba ko bambo israel daga ko la o tay yoro jangu yi ko kana to yini hala hali saji ko yini ko